Bisimila ye Malactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye tɛnɛ ye, février kalo tile 15 ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka dɔ tulo kan, o dɔ o de ka fɔ ko min ye Mali Haut Conseil islamique ye, n'o ye silamɛw ka tɔnba ye, olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko Guinée dɔ bɛ Mali la na, ko gouvernement k'o kɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu yɛrɛ na k'a fɔ ko karamɔgɔkɛ dɔ bɛ an fɛ yan nɔ, ko nin y'a dɔgɔkun kelen ye ko ale bɔra Guinée Conakry de ye, n'o ye Mali kɛrɛfɛ dugu dɔ ye. Ayiwa, ko ni karamɔgɔkɛ in yɛrɛ tɔgɔ ye Imam Nafo Ismaël Jaabi ye, k'ale ye maa min ye, maa min kɔni ni a gɛnnen don ka bɔ Guinée Conakry dugu kɔnɔna la, ko ka sababu kɛ a ye waleya dɔ kɛ san 2019 kɔnɔna la. Ko waleya in tɛ dɔwɛrɛ, o de ye k'a fɔ ko a selila kan wɛrɛ la min ni kuranɛ kɔni kan tɛ kelen ye. O de ko na ko Guinée silamɛ ɲɛmɔgɔ kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ko k'a gɛn ka bɔ yen, wa ko a ma yamaruya ka seli di maa ma Guinée dugu kɔnɔna la. O de hukumu na, Haut Conseil islamique, n'o ye silamɛw ka tɔnba min bɛ an fɛ yan nɔ Mali la, olu y'a jira k'a fɔ ko olu fana tɛ jɛn n'a ye ni ma kofɔlen ka to Mali la, ko gouvernement ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ni ma kofɔlen in gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la, sabula a bɛ ka waleya min kɛ, ko waleya in yamaruyalen tɛ olu ka diinɛ kɔnɔna la, n'o ye silamɛya diinɛ ye, ko ni ma kofɔlen ka taa ka bɔ yen, ko kabini kira tile la ko fo bi, ko seli tɛ kɛ kan wɛrɛ la ni arabukan in tɛ, ko kuranɛ jiginna o kan de la, ko wa ko a yamaruya tɛ maa si fɛ i ka waleya wɛrɛ kɛ walima i ka farakan wɛrɛ kɛ diinɛ la min ma bɔ kira yɔrɔ la. O de hukumu na, Haut Conseil islamique mɔgɔw kɔni y'a laɲini gouvernement ma tuguni ko ka jira k'a fɔ ni ma kofɔlen in tolen an ka jamana kɔnɔ, ko a bɛ kɔlɔlɔ ta ka se min ye olu ka silamɛya diinɛ ye, k'a bɛ kɔlɔlɔ ta ka se u ma. U kɔni ye nin sɛbɛn bɔ ko walasa nin ma kofɔlen bɛ se ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yan cogoya min na. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ ko finitigiw dagayɔrɔ dɔ bɛ Masina, ko majugu wale dɔ tala ka ɲɛsin olu ma kunun su fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu yɛrɛ ne ka fɔ ko surɔ nɛgɛ kanɲɛ 23 kɔnɔna na, Masina bɔda la, an ka finitigiw dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ, ko majugu kɔni sera olu ma ka majugu wale dɔ ta k'u sɛgɛrɛ. O hukumu na, an ka finitigiw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka ni majugu ninnu kɔni kɛlɛ. O kɛlɛ kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko majugu naani kɔni bɛ yen nɔ, ko o minɛra finitigiw kɔni fɛ, ani ko min ye kɛlɛkɛ marifa dɔw kɔnɔ tun bɛ ni majugu ninnu bolo, ko finitigiw ye fila kɔni minɛ olu la. Hali bi o hukumu kɔnɔna la, a yira k'a fɔ ko ni majugu ninnu kɔni tun bɛ mobili de kɔni na, nka ko finitigiw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka u nɔrɔ bila cogo min. Hali bi finitigiw kɔni bɛ baara bɛɛ lajɛlen na walasa majugu tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ cogoya min na. An bɛ wagati min na ko bi, finitigiw kɔni fan fɛ, maa ma jogi, maa ni ma bɔnna la, wa o min ye finitigiw bolola minɛnw ye, foyi ma tiɲɛ u la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Burɛmu mara kɔnɔna, a yɛrɛ k'a fɔ ko majugu dɔ kɔni sara a yɛrɛ ka waleya dɔ kɔni sen fɛ. Ayiwa, kibaruya min sera ma hukumu kɔnɔ, olu y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra min ye février kalo tile 11 kɔnɔna na, ko dugu dɔ bɛ Burɛmu fan fɛ ni a bɛ f'o ma Telimera, ko kɛlɛbolo dɔ kɔni bɛ yen ni olu ye kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo ye, n'an b'a f'o ma autodéfense maaw, ko olu kɔni dagayɔrɔ la, majugu dɔw de kɔni taara ka taa nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin ni mɔgɔ kafɔlen ninnu kan. An b'a yira k'a fɔ ko ni majugu ninnu tun ye maa naani de, ko u tun bɛ moto la, ko min ye marifa jugubaw, k'u tun bɛ ni maa kofɔlen ninnu bolo. Tuma min na u sera min ye ni kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo ninnu kɔni dagayɔrɔ la, u ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye gana ɲɔgɔn na kosɛbɛ. O waleya ninnu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko majugu kelen kɔni bɛ yen nɔ, ko o sara, ani u tun bɛ moto min na, ko ni kɛlɛbolo maa ninnu kɔni sera ka moto fila kɔni minɛ, moto ninnu kɔni kelen ka minɛ na, ko ani bolola marifa dɔ, ko majugu tɔ minnu bɛ yen nɔ, ko olu kɔni bolila. Ayiwa, kibaruya kuncɛla, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ coronavirus banakisɛ kunnafoniw kan. Minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna, n'olu kɔni y'a jira na k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa, o ye sɛbɛn kura bɔ, sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye kari dɔ ye février kalo tile 14 kɔnɔna na, maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la, k'o ye maa saba ye, wa ko min ye maa 31 ye, ko olu kɔni kɛnɛyara. Ayiwa, ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tɛmɛnen san 2020 kɔnɔna la fo bi, maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus la, ko o ye maa 8229 ye. O maa 8229 la, maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni nɔgɔyara, ko o ye maa 6196 ye. Maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura, k'o ye maa 274 ye. Ayiwa, an balimaw, ninnu tun ye an ka bi kunnafoniw ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an mɛn don n'a nata.